k'a fɔ Angola fédération comité olympique kelen tɛ k'a la, u bɛ ka baara gɛlɛya bolo halisa. O bɛ ka baara gɛlɛya bolo. Angola fédération ballon-tan présent ale kun taara Tamana le 30 avril Argentine Faba la an'u ka yen fédération présent ɲɔgɔn ye, u ye match amical boloda ko olu ka cinquantenaire u ka o indépendance bɛ kɛ le pratiquement 30 novembre 2025 k'a kun ka d'a ye ko a bɛ bɛn date FIFA ma ko Argentine le capitaine Messi ko a n'a ka équipe kana badenya ballon-tan k'u fɛ Luanda terrain ba kɔnɔ. O kuma mun fɔra kunun ji dalen o sɛnɛ kan ONG 4 de bɔra ye ka se ka bataki ci fédération présent ma ko a ma tɛmɛ hali le 29 juillet kan ani le 28 ko mɔgɔ mun tora taama la marche k'a ka ca ni mɔgɔ 30 ye ko droit de l'homme tɛ yen ko vraiment ko hakɛw manjɛ caman bɛ yen k'u b'a ɲini u fɛ ko ani ballon-tan tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko mais k'u kana na ko pour que ka se k'o kɛ dimi ye ɲɛmɔgɔw fana ma. U y'o ci Argentine de ma. U y'o ci o fédération présent ma. Bon n'o fana bɔra an bɛ se k'a fɔ an ka ballon-tanna 2 bɛ yen denmisɛnninw don siniɲɛsigi b'u ye n'o ye Nene Bitra Dorgeles san bɛ san 23 a y'i bolonɔ bila contrat la mais a sɔrɔla mun fɛ dɔrɔn José Mourinho Vespasian One ale de ko k'a ɲini kana n'a ye ko a ɲɛci b'ale ye donc a y'i bolonɔ bila san 5 contrat la kunun Fenerbahçe fɛ. D'accord. Donc an bɛ se ka mun fɔ tiɲɛ na depuis a taara salon yɛrɛ an y'a fɔ saison na malien minnu bɛ jouer kɔfɛ n ko n'i y'ale ka statistiques ta n ko tiɲɛ na an bɛ se ka fɔ 49 matchs 15 buts 9 passes décisives a tun bɛ ka jouer Ligue des Champions na mun bɛ compétition bɛɛ ɲɛ mais malienw ye dɔ wɛrɛ ta CICB la voilà ka t'o la bon vraiment bɛɛ ni hakilina don. Malienw ma dɔ wɛrɛ ta, Yves Bissouma de taara kɛ. Voilà donc a tɔgɔ ye Yves Bissouma. Voilà a kɔni Europa League ta mais championnat kɔni fɛn na a ka temps de jouer a ka statistiques Drissa y'a fɔ yan wagati bon Drissa u ye mɔgɔw kɛ ko Drissa tɛ faso fɛ ko a tɛ Mali ballon-tan fɛ mais gɛlɛya b'a kan. Voilà exactement. E fana bɛ exemple ta Drissa kan i t'i ka exemple ta dɔrɔn. Bon n'o bɔra yen Mamadou Sangaré dit gaucher ale fana nana Lens ale je pense k'a fana si bɛ san 23 a bɛna yan a ye san 5 signé donc a bɛna bila mɔgɔ min bɛna ka se ka tɛmɛ u la o ye Adama Kulubali Police Syria ninnu ani Serubilen Keita donc olu ye an ka drapeau voilà exactement donc Cheikh Doucouré vraiment fa kana ko kɛ tɔw ma mun ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ donc denmisɛnnin min don siniɲɛsigi b'a ye kosɛbɛ k'a fɔ ale ni Nene ani Kamori an kɔni perdu la Gambie contre la mais u ye Conti la qualifié ka Sénégal ci yan an ka taa 20 ans après JO la Paris. D'accord. Donc n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen mais den k'i ɲininka an ka ballon-tanna minnu ye san 20 18 19 20 20 ka da 23 olu bɛɛ bɛ ka tɔn sɔrɔ mais k'a daminɛ 25 ka yɛlɛ gɛlɛya b'olu caman kan dɛ. Bon alors k'a bɛ fɔ o de ma ko l'âge la maturité ballon-tanna mɔnen no e bɛ ka taga Turquie 2e division na ni e bɛ non vraiment gɛlɛya b'an kan gɛlɛya bɛ kɔrɔbalenw kan kosɛbɛ mais siniɲɛsigi b'a ɲɛ siniɲɛsigi in fana ka to a bɛ fɔ mun ma ko la régularité la stabilité i ka jouer haut niveau la à tout moment mais an ka mɔgɔw caman ni mun mɛnɛna san 1 i b'a sɔrɔ courbe bɛ jigin de d'accord donc u tɛ se ka san 2 san 3 kɛ au même niveau ne ka problème ye Tom de ye Tom tɛ se ka denmisɛnnin ninnu kɔni. Mais il y a faut Tom Kungoko avec le 28 câble Lissibo le 29 que donc match est jeudi le 4 et Berkan 19h donc le Durian il fait Lissibo le Druk le voilà donc no borin Joliba yani ka bɔ transfert la ntun b'a fɛ ka a kuncɛ ka équipe joueur tɔw ka transfert donc ko kunnafolo di donc mais Moussa Djenepo donc il bɔra k'a fɔ donc ale kan ka bɔ min Standard de Liège la donc a signé min Estegal la Niran donc a ka di karamɔgɔ kɔrɔ donc région min tun bɛ a entraîné min Standard de Liège la donc Sékou Koita ale prêtera Gen Claire Birligui donc au fait
Turquie. Moussa Kiaboubé. Et justement, donc, ceux qui sont allés prêter, non, CSKA Moscou fait. Donc, Abemi Moussa Kiabou rejoint, Kafarami, Adama Moulouda Traoré, au Fana signé, non. Et donc, on va au staff qui est au staff, au équipe staff, qu'on a Mustafa Yatabare. Donc, aller au Konana, Amseka Fo, aller Kerasa, au Katani, au Jamaï, et mis au Toin Konana. Donc, à Fo, Mamadou Samassa, aller Stade Lavallois, aller à prolonger jusqu'en 2028. Amseka Fo, donc, la Cincinnati, aller El Bilal Turolu de transfert Kobi, c'est 600. Et donc, John, équipe Turquie, équipe staff là. Mustafa Yatabare. Voilà, donc la Cincinnati Nissi justement avec Oscar, mais Nissi de Toumako a tout fait wakati do la ko a tout fait kata bras de faire la main entièrement condamné. Donc mi El Bilal Touré donc Feyenoord Rotterdam aleni Besiktas donc luka offre un coup de min soro lu de be aka tabali ka do aka sogandilike nous fla non je pour que kabo mi Atalanta de Bergame donc là donc am sega coup de min ndi d'accord